bolonɔbila sɛbɛn in kɛra Amérique ka lasigiden min bɛ Abidjan yan nɔ ambassadeur Jessica Davis-Ba ani Côte d'Ivoire kɔkanko ministre Léon Kakou Adoum de fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 29 bolonɔbila sɛbɛn in ni a tɔgɔ ye nansarakan na accord de coopération dans la lutte contre la manipulation de l'information par les pays étrangers an ka ntonunkan na o kɔrɔ ye wagati nataw la ko amerikikaw ani Côte d'Ivoirekaw bɛna jɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka kunnafoni kolon kɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni kolon ani kunnafoni jugu sabula maaw bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka waati jan bɔ sisan bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a ye k'a fɔ ko wagati dɔw la kunnafoni dɔw bi cari walasa ka jamanadenw filaw bila ɲɔgɔn na walima ka jamana ɲɛmaw k'olu kun kari ɲɔgɔn na walima wagati dɔw la an b'a ye fana k'a fɔ ko kunnafoni dɔw bi cari walasa k'a yira k'a fɔ ko fanga ani seba bɛ kokan jamana dɔw ye ka tɛmɛ dɔgɛrɛw kan jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko nin kunnafoni ninnu caman bɛɛ ye nkalon de ye a bɛ kɛ de ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na cogo min ni ka maaw latunu ka bɔ sira ɲumanw kan amerikikaw ye u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na ni Côte d'Ivoirekaw ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u na Abidjan dɛmɛ walasa ka nin baara jugu ninnu kɛlɛ dɛmɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye Côte d'Ivoire communication ministriso u na o dɛmɛ o ka baaraw kɔnɔna na misali la kɔsan in na ministriso in tun ye ko dɔw bila sen kan en ligne tous responsables o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa minnu bi bɔlɔlɔw sanfɛ olu kan ka kɛ maa ladiruw ye ni ka kunnafoni ɲɛnamaw cari o baaraw n'a ɲɔgɔnnaw amerikikaw ko k'u na dɛmɛ don olu ma ka da o kan kunnafoni dilaw ni olu de bɛ kuma lase jama ma k'u na olu fana dɛmɛ ni kalan kɛrɛnkɛrɛnnenw ye walasa ka nin baara jugu ninnu kɛlɛ kunnafoni dilaw kɔfɛ société civile maaw fana na dɛmɛ amerikikaw ko u ka dɛmɛ tɛna dan o dɔrɔn ma u fana na Côte d'Ivoire dɛmɛ ni kunnafoni sanumanw ye maa jugu minnu bɛ nin baara ninnu kɛ diɲɛ fɛnw fɛ ka se k'olu ɲini k'u ye walasa nin baara jugu in ka dabila nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye amerikikaw ka nin baara modèle kɛ ni farafinna jamana ye Côte d'Ivoire ye a jamana fɔlɔ ye sabula a bɛ ɲini ka wagati bɔ nin kunnafoni kolon ninnu bɛ ka cari farafin jamanaw de kɔnɔ kosɛbɛ n'i ye an ka lamini jamanaw yɛrɛ ta nin baara ninnu bɛ kɛ kosɛbɛ ka ta ka ɲɛsin sahel jamanaw de ma wa a caman bɛ lakanako de kunkɔrɔ misali la a bɛ fɔ wagati dɔw la ko jamana ɲɛmaa dɔw ye latigɛ dɔw ta k'a ɲɛsin u ka jamanaden dɔw ma walima k'a ɲɛsin jamana dɔgɛrɛ maa ma walima ko maaba dɔ ye kojugu dɔ kɛ k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ nin kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye o bɛɛ kun ye de walasa ka jamanaw kun kari ɲɔgɔn na o de kama amerikikaw y'a kanu ka na nin baara in kɛ ni farafinna jamana ye Côte d'Ivoire sugandira sabula basigi bɛ yan nɔ kosɛbɛ wa n'i ye jama ta bɔlɔlɔ sanfɛ a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoirekaw ka jama ka ca kosɛbɛ minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ i n'a fɔ Facebook Twitter ani a ɲɔgɔnna dɔgɛrɛw amerikikaw ko jamana caman bɛ yen minnu ka baara ye ka kunnafoni kolonw cari hali ni a y'a sɔrɔ u ma to a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko irisiikaw ka jɔyɔrɔba b'a la Mahamudu Kaba Jakite Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la